su an balima bamanankanmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru bakurubaw la an bɛna kuma Mali teleso ani kɛnyɛrɛye radio sow olu ka jɛkuluba URTEL maaw ye jɛkulu kura min sigira sen kan teleso kɛnyɛrɛyew fɛ ni o ye ACCES ye association des chaînes conventionnées éditrices de services maaw olu kɔni bisimilara u fɛ u y'u ka bureau kuraw kɔni jira u la ni de ye bi dɔnkibaru bakuruba ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara min kan sɔɔni an bɛna bɛɛ lajɛlen kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw dangana. Bi ye alamisa ye décembre kalo tile 17 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na Mali kɛnyɛrɛye teleso ani radio so olu ka jɛkuluba URTEL maaw u ye jɛkulu kura min sigira sen kan kɛnyɛrɛye teleso fɛ ni o ye ACCES ye association des chaînes conventionnées et éditrices de services u taara ɲɔgɔn ye walasa ka se ka u ka bureau kura min sigira sen kan ko u jira ɲɔgɔn na u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ni ka se ka baara kuraw kɔni bolo da ɲɔgɔn fɛ Aminata Daɲɔ ale ni Bakari Kone kun bɛ yen ne bɛ tigi cu a la u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Mali jabaraniso yamaruyalenw ka jɛkuluba ACCES n'ale sigira sen kan septembre kalo tɛmɛlen a ka laɲini fanba ye Mali télévision sow ka don ba la k'u sankɔrɔta farafinna jamana tɔw kɛnyɛrɛye télévision sow sanfɛ u ka ciden jɛkulu wulila ka se URTEL ma walasa k'u kalifa don u la ani ka hakilina falen kɛ k'u hakilinata dɔn kunnafoni baara kɛcogow kan. Anw ye tɔnjɛkulu min n'a sigira a ma mɛn URTEL dun u bɛ jamana kɔnɔ san bi caman ɲini an nana ka n'u kumaɲɔgɔnya ka na bilasira ɲini u fɛ u bɛ baara min na olu bɛ baara in na an bɛɛ lajɛlen de ye u bɛ baara in ɲɛdɔn ka tɛmɛ anw kan donc an nan'u fɛ yen ka na ladilikan ɲini u fɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma baara ɲɔgɔnya la k'o ɲini u fɛ yaasa Mali radio ni a télévision u bɛɛ jabala ye yan min ye an n'u bɛ se ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka télévision n'an ka radio u ka ɲɛtaa bɛ sabati cogoya min na baara minnu n'an kan ka kɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. URTEL ɲɛmaaba ye a bolo fila dayɛlɛ ka ACCES ka ciden jɛkulu kunbɛn ni ŋaniya ɲumanya ye u ye kuma caman fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ télévision sow ka ɲɛtaa kan. C'est vrai, URTEL ye tɔnkɔrɔba de don a bɛ yen kabini 1992 an bɛ baara kɛra walasa teleso ni radio sow bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni tɔnkura sigira n'o wulila ka na se an ma walasa radio ni télévision ka nafa sɔrɔ sira ye min ye an ka kuma o kan an yɛrɛ dama ka baara kɔnɔna na an ka bɛn n'an ka keleya bɛ se ka sabati cogo min na ani menaces minnu bɛ an kan bagabaga minnu bɛ ta k'an sɛgɛrɛ sɔrɔ sira baara yɛrɛ taabolo sira walasa an ka kuma olu kan ne hakili la o ye hakilila ɲumanba ye donc u y'o nali min kɛ a rencontre ɲɔgɔn ye a kɛra ɲɔgɔn ye ɲuman de ye a kɛra hakilimaya kɔnɔ a kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra kelenya kɔnɔ a kɛra ŋaniya ɲumanya kɔnɔ wa hakili a ye ɲɔgɔn faamu fana ɲɔgɔn ye bolila min kan telesow ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na kelen filanan an bɛ jamana min kɔnɔ bi gɛlɛyaw b'a kɔnɔ sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen lakana gɛlɛya bɛ yen an bɛ transition ko kuma fana na o waati in kɔnɔna na radio so teleso presse générale en général bɛɛ jɔyɔrɔ ka bɔ a kɔnɔna na donc ne an sigira ka kuma ka hakili jigin kɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan kɛ ka ɲɔgɔn sɔn bilasira o bɛ kɛ ko ɲumanw de ye donc a kuma fɛn fɛn fɔra yan a bɛɛ ye telesow ni média malien en général olu ka ɲɛtaa kumaw ani an bɛ se k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o kumaw de fɔra yan. URTEL ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko a ka jɛkulu na fɛn bɛɛ kɛ walasa ACCES ka laɲiniw ka sabati sabula k'u ka baaraw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de. ACCES jɔda bi URTEL ka baara ɲɛni na URTEL fana tɛ se ka taa ACCES kɔ a n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ an ye kuma min fɔ kunun an bɛ sigi o kuma kelen de kan bi ni an b'a fɛ an ka baara in ka taa ɲɛ an kana ɲini mɔgɔw ka siran ɲɛ mais an k'a ɲini mɔgɔw k'an bonya mais mɔgɔ ti bonya tɔn ti bonya tɔn yɛrɛ kɔ ani tɔndenw ka baara kɛcogo ɲuman kɔ donc vraiment u ye wulili min kɛ ka na se an ma an taalan de ye ɲɔgɔn ye URTEL yɛrɛ tɔgɔ ko Union des radios diffusion et télévision libre du Mali ACCES
i ye télévision ye minnu ka convention autorisation b'u bolo ni tɔnkura min don n'o wulila ka na union kɔnɔ i wulila ka na so de an ye duba de an dayɛlɛlen don bɛɛ ye an bɛ jɛ an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn belebele min bɛ yen ni an y'o fɔ ka insister o kan n'an kan ka bɛn o kan an k'an gɛlɛya n'an ko ngo o ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka ngo ye faut pas que tɔn ka kuma dɔ fɔ k'an bɛnna o kan dɔw fana ka taa fɛn wɛrɛ fɔ min man ɲi n'i ye bɛɛ to i minɛ wara bolo dɔ ta b'a dun mais ni aw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan aw dun man di o bɛn ni o kelenya kuma in o de fɔra yan an b'o baara de la kunu bi an b'o baara de la sini an b'o baara kelen in de bɔ kɛ bɛn kelenya ni an kumana sɔsɔli kana yaala a ka dɔn k'a fɔ k'an yɛrɛ bɛn bɛɛ ko la mais n'an ma bɛn ko la mɔgɔ min man ka sago kana b'a sago kana dɛ ala k'an kisi o ma n'a sɔrɔla ko ni dugu jɛra dɔrɔn an tun b'a décider mali téléso ka bila diɲɛ téléso bɛɛ ɲɛ sisan sɔrɔ a kɛra a mɛnna mais ni denmisɛnninw y'o hakilila sɔrɔ u b'a sira ɲuman kɔni kan a sira ɲuman dɔ ye mun ye an maliyɛnw n'an bɛnna ko la an dɛsɛ ko tɛ yen mais ka wuli ka se an ma an k'o kuma ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna ladilikan bɛ don tulo kunnandi de la donc ne kɔni fɛ u ye ambition min ta ka mali téléw bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ n'u tun ye sira wɛrɛ bɔ min tɛ bɛn ni kelenya sira tagamali ye an b'a fɔ a tɛ taa yɔrɔ jan mais le fait que u b'a la ka wuli ka se u ka mɔgɔkɔrɔw ma u b'a la ka wuli ka se tɔw ma walasa an yɛrɛ bɛ bila ɲini min na n'o ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ye bon je crois que u ye kuma min fɔ kumaba don ni ala sɔnna u b'a koba réaliser u y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw u ka kɛ ladiri ye ka kunnafoni jɛlen di jamana kɔnɔdenw ma ka maaw hakili sigi walasa lakana bɛ se ka sabati sabula kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni basigi sabatili la o tɛmɛnen kɔ an bɛ don seko ni dɔnko gafeba kɔnɔna na an ka seko ni dɔnko bunakun kan maa minnu ka baara ɲɛsin bɛ ka siriman kɔni siri sen kan ni o ye siniman dilanbagaw ye olu ka jɛkulu ye lajɛrɛ boloda bi min bɛna kɛ tile kelen kɔnɔna na a kɛra palais de la culture la ka ɲɛsin ni baara kofɔlen maaw ma walasa u bɛ se ka baara in sigi sen kan maa o maa mana wuli o ka a sen don baara in na ka baara in lagosi o ka dabila o hukumu kɔnɔna na u k'u bɛna sɛbɛn dilan maa minnu bɛ baara in kɛ u b'o sɛbɛn in ta CNSM na k'a jira k'a fɔ baara in dɔnniya bɛ a tigilama la a kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen min bɛ tali kɛ a ɲɛmaya tun bɛ an ka seko ni dɔnko minisiri o ka secrétaire général bolo fo ka taa se ɲɔgɔlɔnbɔlaw ani CNSM ɲɛmaa fana tun bɛ a kɛnɛ kan Umar Tarawele tun bɛ Nefti Cuala a ye min sɔrɔ an ye an ka ɲɛmadaw fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sirimɛbɔlaw ka ɲɔgɔn dalajɛ ka na lajɛ la n'an b'a fɔ o ma ko atelier de validation ye jumɛn ye parce que an y'a jateminɛ sisan mɔgɔ caman bɛ siriman kɔnɔ dɔw b'a fɔ n ye cinéaste ye k'a sɔrɔ cinéaste tɛ dɔw b'a fɔ n ye cinéaste ye k'a sɔrɔ n tɛ cinéaste ye u tɛ cinéaste ye donc pour que ko o bɛɛ bɔ a la parce que u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a fɛnw ka ca dɔɔni donc an ye atelier in boloda k'a yira mɔgɔw la mɔgɔ minnu kan ka ni carte de cinéma ye ani minnu man kan n'a ye pour que an ka se k'o dɔn parce que secteur jama cayara bɛɛ b'a dɔn sisan bɛɛ ko ko n ye sirimanbɔla ye donc an kɔni ye atelier in dɔgɔda ka sirimanbɔlaw yɛrɛ wele a mɔgɔkɔrɔbaw b'a la a denmisɛnninw b'a la pour que an ka sigi ka fɔ ka bɛn kɛ donc an mana bɛn mun kan an b'o de ta o de bɛ se ka di mɔgɔ ma k'o yira mɔgɔw la k'a fɔ sisan e ni carte de cinéaste ka kan e n'a man kan atelier yɛrɛ dɔgɔda kun y'o de ye a bɛ san 3 bɔ sisan bon disons san 2 ministère de la culture a décidé ka carte professionnelle dɔ bila sen kan donc carte professionnelle a dabɔra cinéaste de kama parce que caman bɛ u bɛ ka métier in pratiquer sɛbɛn t'u bolo k'a yira k'a fɔ ko u ka baara yɛrɛ min ye bi mana tɛmɛ cartew bɛna di mɔgɔw ma CNSM n'o ye cinéma bɔlaw ka soba ye ale de bɛ carte di mɔgɔw ma donc pour que carte in ka di ma a ka sɔrɔ i bɛ se k'a yira mɔgɔw la sɛbɛnw ka y'i bolo min b'a a sɛmɛntiya k'a fɔ ko i ye cinéaste ye donc n'o kɛra CNSM bɛ sɔrɔ ka carte d'i ma n'i t'a baara kɔnɔ a tɛ sɔrɔ ten o parce que e m'a daminɛ a ka d'e ye dɔrɔn e tɛ se ka i positionner komi i y'a ye ka ban i b'a dege de soit i b'a kalan wali i bɛ taa dege o la a bɛ se ka di mɔgɔw ma minnu ye taara cinéma kalanyɔrɔbaw la
ou bien minnu ye san fila tɛ mais minnu ye degeli kɛ long métrage film jamba ninnu ka fo siɲɛ 2 a bɛ se ka di o mɔgɔw ma. Mɔgɔ bɛ fɛ k'a kɛ n'i t'a ɲɛdɔn i bɛ se ka se an ma an b'i bilasira. Conditions bɛ yen, documents bɛ yen minnu bɛ conditions yira. Conditions bɛɛ ɲɛfɔlen don minnu kɔnɔ. An b'olu documents d'i ma ou bien an b'a ɲɛ f'i ye pour que i k'a dɔn i bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Mali cinéma bɛ ka tournure kura ta, a bɛ ka sira kura ta komi cinéma ko kɛlen bɛ maliyɛn caman bɛ cinéma ko bolo manamanako de. Cinéma bɛ se ka hɛrɛ min se pays ma, jamana yɛrɛ ma. Cinéma a kan ka lajɛ komi sanu dɛngɛ ou bien kɔri ou bien fɛn wɛrɛw parce que i bɛ se ka miliyɔn n'i ye jamana développélen baw la n'i ye miliyari 1 don film na kalo 1 i bɛ se ka miliyari 10 bɔ a kɔnɔ. Donc an bɛ ka taa o sira de kan. Donc n bɛ fɛ ka o welewelekan da mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛko de don. An bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn wɛrɛ minnu na cinéma fana ye o fɛn dɔ ye n'an y'an jija a fɛ an bɛ se ka nafa sɔrɔ a fana la. Alsa an bɛ to seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana arabukɛla musomanw olu tɔgɔ la festival tako 4nan boloda bɛ nin kalo in tile 21 fo ka taa se a 26 ma u ye baara caman kɔni boloda festival in kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ ka kalan kɛ musow kunna ni waati gɛlɛn in kan an'u ka hakɛw kan ani ka ɲɔgɔn dan boloda arabukɛla musomanw ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka ko tɔ faamuya an ka jɛ ka an min yɛrɛ wolo ale lamɛn Bakari Kone ale ka kuma galaman na. Festival in depuis san fɔlɔ fo kana se bi ma ala barika la an yɛrɛ den fari event n'a artiste tɔ minnu bɛ yan nɔ ani promoteur culturel minnu bɛ yen u se ye minnu ye u bɛ k'o k'an ye mais n'i ko côté financement mɔgɔ minnu jɔlen don an jigi kɔrɔ o y'an ka parrain Yelimadi ale ni an ka marraine madame Kumaba ani ICAT for Africa olu de jɔlen don an jigi kɔrɔ walasa an ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ an ka se k'olu doloma olu k'o gérer n'a bɔr'o la anw yɛrɛ de b'an débrouiller n'an yɛrɛ ka moyen ye mais en tout cas an bɛ ala fo parce que an ye 1 kɛ ka 2 kɛ fo an bɛ ka sabanan tɛmɛna fo an bɛ ka 4nan kɛ et puis an y'a ye k'a fɔ san 4 tɛmɛnen kɔnɔ rappeuse minnu gagné festival ninnu concours in na Mali yɛrɛ rappeuse la olu de tilala ka taa scène wɛrɛw sanfɛ min na rappeurs yɛrɛ bɛ yen nɔ ka tila ka taa jɔyɔrɔbaw sɔrɔ et vraiment o y'a yira ne la k'a fɔ baara in il fallait le faire parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ hali n'a tɛ il faut créer. Il n'y avait pas un espace au Mali qui s'occupait mimi janto muso minnu bɛ rap kanu k'u lamɛn parce que an kɛra ɲugutɔn fɛn de an ka jamana kɔnɔ n'i yɛrɛ kɔni kɛra denmuso ye k'e bɛ fɛ ka rap kɛ dɔrɔn nin t'a yɛrɛ dɔn a lajɛ a b'a yɛrɛ kɛ tan cogo la mɔgɔw bɛ kuma sugu bɛɛ f'i ma alors que buna hadamaden i dun mana kɛ cogo cogo ne ye artiste ye bi mais ne ye éducation dɔ de sɔrɔ fɔlɔ yanni n ka don musique kɔnɔ donc ne nalen musique kɔnɔ normalement musique man kan tɛ ka ne fili n ka éducation ma o de la je pense que mieux vaut apprendre i ka mɔgɔ ladamu n'i y'a ladamu n'a ye diɲɛlatigɛ ko o ko décider ko de ka ale yɛrɛ nin dun ye a to i ka encourager o la min ka gɛlɛn dɔrɔn o ye mɔgɔ lamɔ de n'i ma den lamɔ n'a kɔni taara sira la n'a ye min sɔrɔ a b'o ta mais ni den ni fɛn dɔ bɔra du kɔnɔ k'a fɔ ne danbe tɛ nin ye ne man ka sɔn nin ma ne kan ka sɔn nin ma nin de don ni den y'o bɛɛ dɔn a ka ca ala fɛ hali n'a taara sira la ni mɔgɔ ye proposition kɛ a b'a fɔ n bɛ se ka nin kɛ yan mais ni somɔgɔw bɔra a kalama n yɛrɛ bɛ mɔdɔ an yɛrɛ ma hɔrɔn de i yɛrɛ bɛ mɔlɔ ko dɔ la donc ni an y'olu ladamu inculquer denmisɛnninw na sirankun tɛ k'a fɔ ko n'a taara a bɛ arapeuse ye nin ye arapeuse ye nin ye an ye mɔgɔw ye miliyɔn sɔrɔ a la o an ye mɔgɔw ye diɲɛlatigɛ kobaw kɛ n'a ye o munna anw fana tɛ se ka kɛ walima parce que anw de bɔra Mali la anw de man ka se ka kɛ ne bolo y a pas de fatalité ne kɔni bolo ala ye ne dahirimɛ bɛn nin ne ma bi ne bɛ nin baara in de kɛ sa a bɛ san caman bɔ n ka baara gulonnen don nin de la et puis o tɛ k'a fɔ ko somɔgɔ tɛ n na walima n ma lamara walima n ma taa ekɔli la ala barika la diplôme bɛ n bolo finance comptabilité la et ala barika la n bɛ se ka baara kɛ fan bɛɛ fɛ mais ne dakan bɛnna nin de ma et k'an ban dakan na ko parce que mɔgɔw ye n kɛ ɲugutɔ fɛ ne bolo ye fugariya de jɔn n'i jɔr'i yɛrɛ la de mɔgɔw bɛ jɔ i la ne ma jɔn yɛrɛ la n ma jɔn n ka baara la rap kɛra fɛn dɔ de ye bi ne ka baara de don et à travers le rap n bɛ se ka ko minnu kɛ i n'a fɔ ka nin festival in organiser n dɔgɔmuso minnu bɛ yen nɔ bi ni musique ka d'u ye n'u bɛ fɛ k'u exprimer ka nin espace ɲɔgɔnna ɲini k'a d'olu ma u k'u exprimer parce que ne ye gɛlɛya dɔw ye ne tɛ fɛ ne dɔgɔnin minnu bɛna na après moi olu fana k'o gɛlɛya kelenw ye et puis ne bɛ fɛ yɛlɛma ka kɛ dans les jours à venir a ka mɛn k'a fɔ ko arapeuse ye stade fa arapeuse ye palais fa a ka mɛn k'a fɔ i bɛ se ka kɛ arapeuse ye Mali la ka tila ka bonya dans les jours à venir n'olu kɛra o de la ne ami
voilà ne bɛ se ka nisɔndiya mais pour le moment en tout cas festival in na wuli kun ye nin bɛɛ de fɔlɔ déjà ka rappeurs fara ɲɔgɔn kan pour la assurer et puis an seko ye min ye accompagnement na k'o d'u ma accompagnement de base en tout cas parce que bibi na an se o de ye tagalen ɲɛfɛ peut-être n'an se kɛra dɔ wɛrɛw ye k'o k'u ye accompagnement tout au long de leur carrière ou bien pendant un certain moment n'o se kɛra n ye wagati min na an b'o kɛ mais pour le moment parce que chaque année an bɛ thème kɛ généralement sur les genres les violences basées sur les genres mais ɲinan violence basée sur les genres dɔrɔn tɛ le monde même en confrontera problème baw de la crise socio-politique qui était là an y'a ye Mali kɔnɔ problème nana kɛ fanga yɛlɛmana fanga yɛlɛmali kɔnɔ couvre-feu kɛra problème kɛra bana in nalen a fɔra ko mɔgɔw ka to so an y'a ye k'a fɔ se tɛ minnu ye olu kun limitera et puis an nana ye k'a fɔ sécurité ko la bibi na Mali tilegan dere fɛ tu te fais braquer donc il faut c'est moi je pense que mɔgɔ n'i bɛ baara o baara la i jɔyɔrɔ ye min ye n y'o de fɔ i b'o kɛ nous ce qu'on peut faire à notre niveau festival ka laɲini ye min ye ka musow k'u jɔyɔrɔ fa rap kɔnɔ Mali la mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko musow mago tɛ jamana jɔko la jamana tɛ jɔ n'anw muso tɛ o de kama problème min bɛ jamana kɔnɔ an b'a ɲɛfɔ an ka denmisɛnninw ɲɛna u k'a faamu et puis u yɛrɛ k'a lajɛ cogo dɔ olu fana bɛ se ka contribuer pour que nin gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ caman ka se ka bɔ a la hali n'a bɛɛ ma ban voilà o de ye thème ta kun ye et puis n bɛ n dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ dans ce milieu aujourd'hui j'ai des frères qui m'accompagnent u tɛna wariko la u tɛna foyi la ko dɔrɔn Ami i bɛ ka baara min kɛ vraiment rap baara de don i bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali rap de kama an fana se ye min ye an b'o kɛ an ka effort personnel an b'o k'i ye donc n bɛ n teriw bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɛ ka n dɛmɛ toutes ces personnes là qui ont cru en moi qui continuent de m'aider n b'u bɛɛ lajɛlen fɔ n bɛ n ka structure baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ ka n ka partenaires bɛɛ lajɛlen fɔ ka n ka marraines fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne Ami Jukɔrɔma don n b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka n ka team denfarinw fɔ n b'aw fɔ aw merci beaucoup ni ɲinana min kɔ ɲinan de don dɛ n b'a lawula kama donc aw merci rendez-vous c'est du 21 au 26 décembre pour la 4e édition du festival de Mali à la Repose. Ni kibara ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan mun de bɛ nanzarala mun de bɛ farafinna walasa an ka ko tɔ faamuya an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ an bɛ bi kɔkan kibaraw daminɛ ni Sudan jamana ye u ka golo masirilen tabaw y'a jira k'a fɔ ko Ethiopie sɔrɔdasiw ye jan da u ɲɛ ni ka bin u kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ la min sen fɛ ni u ka maa dɔw nin tora fo ka taa se u bololaminɛw dɔw fana tiɲɛna kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko dancɛ in nafa ka bon kosɛbɛ bawo sɛnɛkɛyɔrɔ ɲuman bɛ yen o de kosɔn ni jamana fila b'a la ka ɲɔgɔn kɔni sama yɔrɔ kofɔlen in nɔfɛ ala ka jisuma kɛ a fura ye an b'an kunda nazarala kan an bɛ taa Faransi u ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ko coronavirus banakisɛ yera a joli la ka bɛn ni bi alamisa desanburu kalo tile 17 ye ko bana in tamasere de yera la fɔlɔ u sɔrɔla k'a sɛgɛsɛgɛ u y'a ye k'a fɔ ko coronavirus bana in de b'a la tigitigi a kunnafoni in yɛrɛ dira Faransi yɛrɛ ɲɛmaayaso fɛ ni o ye Élysée ye a jirala k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛma kɔnɔna bila bɛrɛ la fɔ tile 7 bɔɲanko ani politikimaa minnu gɛrɛla ɲɔgɔn na u yɛrɛw ka jamana ani jamana wɛrɛ maaw k'u na o bɛɛ lajɛlen bila bɛrɛ la fo ka taa se ani premier ministre minnu gɛrɛla ɲɔgɔn na Faransi jamana ani Espagne jamana fo ka taa se Portugal jamana premier ministrew ma k'olu bɛɛ lajɛlen na bila bɛrɛ la ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da janu ni maa wɛrɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ furumuso ni o ye Brigitte Macron ye ale kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko fɛn ma ale sɔrɔ kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Nigéria jamana kan Nigéria jamana y'u ka dugumasiraw dayɛlɛ san 1 ni tila tɛmɛnen kɔfɛ u tun y'a datugu ka da kan minan ladege minnu bɛ don u ka jamana kɔnɔna na ni o ye contrefaçon ye u ka se k'o wale cɛjugu in kɔni kɛlɛ ni ka fanga di u yɛrɛw ka minɛn dilanlenw ma u ka jamana kɔnɔna na ko siraw kɔni dayɛlɛla nka k'u ye dɔ fara sɛgɛsɛgɛliw fanga kan ni k'a ko jateminɛ k'a lajɛ ni ne bɛ dansigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali a n'a ka tulomajɔ la ni ala ma baasi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la ala ka s'u hɛrɛ caya